Non, faut être là. Et il me va d'or. Oh, il me voulait tantôt qu'il ici de la Jamatina. Non, t'es assez assez non, Et t'es assez assez. Yoro koroba kore buga nkungu yere pe fen wallahi abuga jin kungu ga yere parce que daro me ma ke chukuchu imana ke chukuchu iba soro hakina wara do be korola only wa ese ga no wa chukuchu ntega se ga no wa Baby, e koro. Ya fa. E ti se ka kodo abada ka tibi koro. O ti che. Na go min domina a tole. Kana no ota ki ba ke ki ko a ambi. A lerla ko be dale me suno wala. Parce que akilla tigele no. Na go ka be barani ni. Laisse-le. Na go ka be suni a to no aga décision ni do. Ya fa. Che asi isku ya gina nyana ba. Parce que ni double le ba ni koro burani kono sa ni kilmen ge chudi sa. Koro turem, koro matuem, a bekanga ama, chiamagon. Iburo imusureni, niti sigi blasira juwa. Nawo kabe barani, atu na ka barani aka decision do, jom na balona moshi, e kontina siga baloni. Nawo kabe so fene ni na be so abe iburo fene go be lazy de ko faire interview na ere balo. Comment faire? Prendete chunga. Enfin, Ida. Ya me. Asi, film no jangan Joshi, saya Yoram Joshi do. Yoro ne, ego game na tami, yoro ne giga dobo yala na yoro. Kono ne tanti musu E term so film no tu lasi, musu korba to go term so. O term so juma tu. yala de. Ne tu do. Okay. Pour nga fanya ta ja nga kangal ba ja. Meta encore fo ba ja dala yama. Fini ibe to. Okay. Voilà. Ah nous ngani na fin bla ko yin. Ba feregen na yoro dimo wa cha. Asi. Comment? Est-ce que nous voulons la faire? Ah. Oui, ça va. Debout, il m'a dit là. Tu as bien dormi. Oui, ça va. On fait ta barre là. Salah baroji. Amin, amin. Amin. Salah ini balma ina balma. Amin, amin. Ibe mina. Al sai chesrala. Allah sonama. Yemi ga keta bela. Inshallah. La ganya ga dam. Amin, amin. O jaran ko jum. Ko ra ra ma wula. Awilla. Nyama ga wuli. La awilla. Awa ba. Abena san. Okay, sino bashi ala kon. Amala tamea. Jinas. Bora, bashi. Ma bashi. Aya ko page ni bina ya. Toro sila ba. Ma bashi. Yera Ni la bene. Wala tabarara. Tabarara. Ma. Yera ni kor bashi. Sa bien dormi. Oui. Ma. Ala ka jili. Wa fla do bamuna. Na wati be e go wardi la. Nkoro umne sa. Ka sawal so. Umne. Ay umne. No, ini para Jare ma. Maro biko ni itna barabu kuma fo. Metrage na yala. Ndoko sigiro kelen ni man adama de ni yere ni ma. Suno foite mi mang be na duyi won. Na sigiro ni kelen o yere ni may. O kore bana ma jatu amna. Bo akadni e entrer make.
wula fɛ n'i sera ka to ka taa boli o fana ka wusa yani an ka to kɛ entraînement yɛrɛ o ye fu de ye n'i ye baaranin dɔ sɔrɔ a fila bɛ ɲɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ entraînement na wari bɛ ka don i kun on kɔrɔ baara ma kɛ cogoya min na a to n ka boutique dɔ dayɛlɛ ka d'i ma non o bɛɛ ye dépense du dépense bɛ kana fara ko fana daminɛ o fana ye dépense ye o bɛɛ ye dépense ye n y'a faamu n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ala ka se min amin ala k'i kisi amin ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma gɛrɛgɛrɛ finma ala k'an kisi a ma ala k'an sɔn k'an sɔnbaga kɛ ala kelen ala k'an bonya k'an bonyabaga kɛ ala kelen ala k'an kɔrɔta kɔrɔtabaga ko ala kelen ala k'i fabaw fantanw nafolotigiw ala k'u karaba i ye ala k'i kɛ dujigi ye sabu bonya foyi tɛ ma min kɛ ne ye muso Jara ala sɔnna encore merci an k'a di ala ini baraji n bɛ taa ala sɔnna k'an bɛ wula fɛ n yɛrɛ bɛ taa n sɛnɛ yala dɔɔni baasi tɛ n y'a faamuya problème t'a la balimaya la ne dɔgɔnin ye ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ kɛ n ye wallahi dan foyi tɛ ne balimakɛ in na hali bi ala ka jamana ɲɛ malo i ma i bɛ ka fɛn min ɲini ala k'a nɔgɔya n'i ye wallahi nɔgɔ bɔra ka 2000 di sisan komi e kun ko ka wari dɔ d'i ma i bɛ nasɔngɔ bɔ o 2000 la n'i ye nasɔngɔ bɔ o 2000 la i bɛ warimisɛn tɔ bila ni kɔrɔkɛ a ma se ne ka warimisɛn bolo i bɛ warimisɛn dɔ di yan dɔrɔn n bɛ tobili kɛ ka bila ne tɛ fosi la bilen nka ni 2000 in ne kun y'o minɛ o tun bɛ mako caman ɲɛ ye ka tɛmɛ ne fana kan kɔrɔkɛ tɔgɔ tu kunna sa ne tɛ pari la tuguni n tɛ tɔn na ne dan ye nasɔngɔ in dɔrɔn de e yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen min dun bɛ ne k'o fana tɛ bɛrɛ bɔ warimisɛn na min bɛ ne k'o tɛ bɛrɛ bɔ i m'a ye o di yan bayi o b'a sɔrɔ o bɛ dɔ kɛ o bɛ dɔ kɛ i ka 2000 in tu kunna ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ an t'o ko lajɛ ka na i sera teliya o la walahi furumuso ɲuman sɔrɔ damu don min bɛ ne dɔgɔnin jɛ o nin yɔrɔ in dɔrɔn de ye nin dɔrɔn de bɛ ne dɔgɔnin jɛ sisan a ka ɲi sa ne bɛ bɔ n'a yɛrɛ nana n'a ka da sɔrɔ voilà ala den sugu yɛrɛ subahana den tatɔ filɛ ni barayɔrɔ la i jɔ bɛ jɔ yana ka taa a segin a teli ha sen na ka teli ha in sɔgɔma kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ ba barako ma ɲɛnabɔ hali bi an b'a kan a ka ca ala fɛ tile 2 na dɔ bɛ ɲɛ sɔrɔ hali bi dɔ ma ɲɛ sɔrɔ ayi ala ma bamakɔ barako don a ma nɔgɔn awɔ tiɲɛ don a ma nɔgɔn surtout e bɛ état min na ne tun ye proposition min k'e ye dun o bɛ proposition nin dɛ burankɛ fana i bɛ ka kɔrɔ hakili fana bɛ ka fɛngɛ ka taa fɛ proposition ɲɛfɔ n ye kɛ ne m'a fɛ n ye ka fɛɛrɛ k'i ka so dɔ ɲini yan o de ko don o sogo in ma ɲɛ sɔrɔ hali bi e b'o yɔrɔ in na hali bi asi burankɛ a to n ka to o yɔrɔ in na koyi e yɛrɛ b'a dɔn a tɛ ɲɛ o ne hakili la ne ye dɔgɔnin bolo warangi ka bɔ e kan na sisan ala kuma ma jɛya burankɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne ni n cɛ fɛrɛlen tɛ so kɔnɔ hali an tɛ se ka munumunu so kɔnɔ ka ɲa fɛn fitinin dɔrɔn k'ale kɔrɔkɛ sigilen filɛ nin ye i yɛrɛ b'a dɔn o man ɲi nɔ o yɛrɛ ye jurumu sɔrɔ de tiɲɛ wa nkalon komi don tɛmɛnen in na i yɛrɛ b'a dɔn kamera tun bɛ ne kan mɛ sisan an bɛ kare kɔnɔna de la mɔgɔ tɛ kare in kɔnɔ e ni ne fila kɔ kamera tɛ yan nɔ donc ne bɛ mun ɲini i fɛ n burankɛ i k'a kɛ ala n'a kira kama i ni musonin a ye so ɲini a ka bɔ an kan buramuso nin tɛ baasi ye i b'a sɔrɔ e cɛ ma kuma i ye n'a nin tɛ baasi ye nin ka nɔgɔn ne bɛ yɔrɔ ɲini mɛ don min na ne yɛrɛ bɛna kuma i n'i cɛ ye
k'a sɔrɔ bi tɛ o la e ka kan k'a dɔn ni ne place bɛ du kɔnɔ ou bien ni ne place tɛ e b'o dɔn. wa ni kuma min tɛmɛ ne filɛ nin i ni ne ɲɔgɔn cɛ ne tɛ fɛ i ka foyi fɔ ne cɛ ɲɛna. ayi cɛ tɛ n kɛ kun mɛn a la. baasi tɛ. i cɛ tɛ foyi mɛn a la. awɔ ala ka sira diya. ne kɔni hakili la an bɛna kuma in tɔ kɛ carré kɔnɔ kuma ye. awɔ a bɛɛ bɛ k'o ye. parce que caméra tɛ carré kɔnɔ ka ban. an ka jɛ k'a di ala ma. awɔ an ka to buramuso i ni baraji. nse a diyara n ye kojugu. awɔ ala ka sira diya ala ka baara sɔrɔ ka sokura nɔgɔya o ye. a kan ka kɛ cogo min ani fɛɛrɛ min na ne yɛrɛ tɛ filo ma ne tɛ mɔgɔ ci n dɔgɔnin ma ni zeyi dɛ ne yɛrɛ bɛ n ka fɛɛrɛw tigɛ n bɛ taa n ka baara ɲiniyɔrɔ la ka na. Salut la famille, ici votre artiste comédien Kara Design ani Kuma Samagi. Awɔ ni ye an yan bi an bɛna information fitinin di aw ma an kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Europe jamana kan k'a daminɛ Faransi, Italie, Canada ani Belgique. Espagne, Irlande ani Royaume-Uni. Kibaruya duman min b'an bolo k'o da aw tulo kan bi n'o ye application kura min ye ko Serie. Serie an nana ka na o de ɲɛfɔ aw ɲɛna. Serie ye application ye min b'a to ni jamana kofɔlenw na i b'i to yen nɔ ka wari tigɛ na Afrique la kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali, Côte d'Ivoire ani jamana caman k'a sɔrɔ fɛɛrɛ t'a la dɛ a bɛ tugu Orange Money la directement. Ka taga k'i bɛ t'i jɔ k'a fɔ n bɛ n ka wari kɔnɔ ou bien jama ka ca aran ka jan ayi o tɛ Serie bila. K'a fɔ an kanubaaw ɲɛna ko an kana ɲinɛ an ka code promo kɔ dɛ n'o ye Kara ye en majuscule maa ma nin inscrit n'o code promo ye 10 € bɛ d'i ma ni application kofɔlen a bɛ App Store kan a bɛ Play Store kan. Ni ye application in télécharger dɔrɔn a kɛcogoya de filɛ. Anzuri, berbaikilah. Gimana? Buka. Ni tahu ni? Ini kata pengen di orang orang ini mampu. Iya pengen jingga, iya motor jingga. Anu motor ke? Ngaji ya reben baratu wallahi. Me baru ikut mulu mungkin ni. Wallahi. Ada yang fitnah mengaji, mungkin teknisi yang ngaji. Iya phone ni pun mungkin kau dulu. Kau nu waktu itu ya? Ay waktu tere me afin kan aniga diplo dossier ngaji, angi place wuro kono. Ijo ay bula bara de kade baru ngaji aja temine. Seri, nalas nama aja temine. Ah. Nak kerap pesan nak. La misra. Jaran kau dulu. Sama. Waktu nu kumor. Wice. Kau berden. Wice. Aldi. Nu. Ini. Agak sokona keren.
Kira kita bora la kon. Ye mi fo na caméra de surveillance na cha songola do na cha ko en benye na bora ñu sigi jona akumana asira ak kashi do gani do ha maro foga sa ha ay mi ke ata ñu wéré ke bi tare mais animi sara yere de wallahi man dire musumana foi me asido amena ni ta jogo na animi sara ko ni o banini ya fo no kon ma jorola ya bi to alsa nala sonama nin sira ko bani albi ala galimana nala sonama albi ala ko kambe amina rabbi ala ko ma ñoo amina rabbi men ngoro rek lora abi bash fi tala rek al sabaka barago dila wo ali somale na ne boto ha ni wafla dama ngako bene tellement me fega plan ala kana se ga barago kuma ko sulla ga do wafla dama o bela wallahi ay wafla ne kalem na ka barani ko ran te gisina ala bi no de point na be fega asina yala wo ga fargulo ni na ba ka la fulani ko na ka to sport ge boli fitini ni mais ti ga ne ga na la sona ma bonna ni tanya re ga surprise ni no ni ko kala no na avec yere na ma ga surprise ma ra ben be da lo se ala wo na merci ndori basi amina arabi kama wala aba me inshallah merci nuna dem sa ko ni parce que là yani do sige yani kama pa daga wuli nesia kan mene vida mu fene nesia fene mu kuma tuguni imore ga so kayno ni double bay kele ni chekele ne biano wala ne kele ni chekele ne biano o kuma da blage sheje dange ngansigi aw chena lafiya lendo ya mene ndawli imore garzge kadi wala inna kanjwe ne bida ko bashitila ko mi fu manaka na tonsigi yoro la de donc non jonne ga na bonda ga wulila parce que kuma be ale de ta bonela donc ñi ga yoro ñin ngali ga tonsigi law bulu olu fina ko ngara ala ichedu abi sokono na ta ko ge ayisigi anga boroge kor bashitila duni mona ayo mama ko sebe dem sanundu bash foyte dem chena iferelin barado iga lafiya be doy kulu la yare wallahi wotiya anda ga wili munete ga na tonsigi yoro la san ko rega chanti son tena tonsigi yoro le ti war fene blaka no fene mai sa daga wuli ya togodi nawli ita wuli ngi blasla ko amwe na ngi blasla sa ne ma perese we amado han chetin chena trigo le so wono wa manga ma suno ne ma perese ami siga boroga ante ala mi so refi ya ma boroga ame ndaga wuli o chokola
ndaga wuli ni ye geni yɛrɛ Ay gente. nin bɛ sɔn ka mɛn kɔnɔ Ay sa. ndaga wuli Ina da shi ne ko ni ce ya tuna nan faga. ni fana dekure goyo la dɛ nin ka ne gɛn tantɔ a mana kɛ mun ye sa n'a tolila a kasa bɛ bɔ ne bɛ taa Be son fore landoni, be roge to indoni. Kuchela sigi gele mandoni, wi worotanye musoke jonye. Hani kuma yi chere ni flese ga wose ganan be worotanye no. Na tile kan ganti ke juna. Kuchela sigi gele mandoni, wi worotanye musoke jonye. Tile na kam ne no ko ala worotanye musoke jonye imana wichela darabi imana wichela wari bila to ayo koro bi me dongi dare be ni sonjale me abu ni na kaya wala bashitina kan ni da kapuiti ni na tola awa Kari masa na mona anu gara ba tigere ngore kadi chekolo kor bashitina osa yera wala bashi fuitila ayo ya nche mine ganyere ni ga ku iga pew ba ganyere ko ganya sagini mi bulu kara war chama blago wallahi ala ko tuguna ay war chama bare de no ah si joli asi nawo abebe abe mo sisa yame sisa amona ka ba joli solo manyuma ko ba amani yo manyuma ko ega tobili ke samburamso bimina kokela abe tuyi gone ko kirisi albi abe mina no kula mata jibo e ka bouger doro me bara do e ka ambi atake bashi nuyi gona bi kan labe dese ne muso nyo ka fo kabina ne place ta Allah ati ko ati nye musolu manyuma ko ni furu musolu e manyuma ko la musobe sigi ke manyuma ko la ne manyo manyuma ko e ko sigi ke yoli la ne manyo manyuma e chela sigi ke kele na kasila ne manyo manyuma ko e ta jimbo kene ma ne che ka du joli na woshi eni che korote fagu saimena he Allah kamera te gadalo eskamata très bien
Salut la famille, ici beaucoup de comédiens, Kara Design, Ani Kuma Samagi. Ni ye an y'an bi an bɛna information fitinin di aw ma an kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Europe jamana kan k'a daminɛ Faransi, Italie, Canada ani Belgique. Espagne, Irlande ani Royaume-Uni. Kibaruya duman b'an bolo k'o da aw tulo kan bi n'o ye application kura min ye ko Serie. Serie an nana ka na o de ɲɛfɔ aw ɲɛna. Serie ye application ye min b'a to ni jamana kofɔlenw na i b'i to yen nɔ ka wari tigɛ na Afrique la kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali, Côte d'Ivoire ani jamana caman k'a sɔrɔ fɛɛrɛ t'a la dɛ a bɛ tugu Orange Money la directement. Ka taga k'i bɛ t'i jɔ k'a fɔ n bɛ n ka wari kɔnɔ ou bien jama ka ca aran ka jan ayi o tɛ Serie bila. K'a fɔ an kanubaaw ɲɛna ko an kana ɲinɛ an ka code promo kɔ dɛ n'o ye Kara ye en majuscule maa ma nin inscrit n'o code promo ye 10 € bɛ d'i ma ni application kofɔlen a bɛ App Store kan a bɛ Play Store kan. Ni ye application in télécharger dɔrɔn a kɛcogoya de filɛ. Non, parce que tu es en tout cas. C'était un peu urgent. Oh, le produit, comme on est sur la Et la famille? Ouais, ça va vraiment, tout le monde se porte bien. Et de votre côté? Oui, ça va, merci. Et voilà, en fait, une tout papier très prominent. Ah, ok, d'accord. Et la famille? Voilà, donc. Abibola, non. Jara. Et il va y avoir une corrigée de bien. Ndaro mi fin faire ibala. Wallahi. Ale bika mun kɛ ma Djoukou kuma de cayalen no ni yɛrɛ ko n bɛ fɛ ka terrain dɔ san k'o kɛ surprise a la ka terrain dɔ san ka futigi k'o kɛ surprise a la o bɛ sɔn ka ɲɛ a bolo dɛ o bɛ sɔn ka diya yɔrɔ non nin ka ɲi trop nin emplacement ka ɲi kojugu très bien donc a bɛɛ dafalen don non a bɛɛ dafalen don ala emplacement yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na j'espère non nin kɔni ye nin ka ɲi yɛrɛ de parce que ne ye kalabankura kɔnɔna yɛrɛ de donc a bɔlen tɛ ka taa kungo kɔnɔna na donc foyi ani Djoukou n'a ka surun donc fana quoi foyi tɛ bɔ nin 30 millions na 30 millions cɛ yɛrɛ du kɔnɔna n'a sɔrɔ n'a kun bɔlen bɛ dugu kɛrɛfɛ la a bɛ se ka faamuya kalabankura yɛrɛ cɛ yɛrɛ b'a dɔn a se kɔnɔna cɛ a ma nɔgɔ 30 millions j'espère que o kɔni o ye gratuit ouais n y'a faamuya donc comme prévu mais 5 millions de ma 600 donc mon associé allait va torcher ma allait français allait va torcher ma scène oui fait scène c'est ouais fait encore tête ne bodo
CNWV. Bon, CNWV est transfert d'argent. Il est au France, Irlande, Europe. Et donc, il est transféré dans Mali. Ou en plus, avec des Orange Money directement faire Ah, ok. Il y a famille. Donc, il y a mon fait, j'ai fait diamant. Nous, voir Chima de la Fouga qui CNWV. Faire la fouille, la fouille de l'eau, la famille. Comment attendre qu'on ait vos sortes de la sang? Aïe, amassé à raquer qu'on a eu l'application téléchargée Play Store ou App Store sans faire. Donc, lui a téléchargé Drawway à Chima. Avec les Orange Money, directement fait ici. Ni CNWV télé quoi? Ni arrivé au look là déjà là-bas. Avec les Orange Money. Ah, ok, d'accord. Il y a famille. Mais ma signe, est-ce que ma signe? Aïe, ok, problème là. J'arrive, merci. Mais après, avancer, il faut revoir aussi. Non, t'inquiète. Il y a famille. Voilà. Je crois qu'il y a un signe. Voilà, donc moi je garde les miens. Donc il faut garder. Bon. Il y a 5 millions de 5 millions. Il faut revoir. Oui, à tout, on va toucher ça. Non, il dit là. Non, il y a associé à tu, ouais, bien arrangé. Ok, donc merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur Guino. Ça fait plaisir. Jaran Koju. Non, nala sona. Donc mi wele ni ay warti doro et il veut comment faire. Ya men. Il y a pas de souci. Voilà, merci beaucoup. OK, rentrez bien. Ah, tu donnes de clé war go là. Il y a pas de souci. Merci beaucoup. Rentrez bien. Voilà. Ah, monsieur Guino era ni songari de. On a baré me songa nyabolo. La Alsan monta golma fichier solo. Tu as accusé des réceptions. Senti kini bot Allahu akbar John fana jigen na tuguni sa Muramso mungera Tega nega daga laje Imaro ni mu gotonyo yi est-ce que grebu de dumuni mole ngoro kana jita ka kola ko wa ha grebu de la kan nyona do kenina ha muramso abal go juguni la ni masaka kuma la ka de ko ni ay do ki tilaga daga wera tigi duyen tonyo war wera tini bolo min tumene bolo ne yore do nala tanto andu chobe sra la kana de ke fena ganenu durame binan ku le wene bulu o ko ga chugo disa iti debrouiller kle gana ka banwi na binani ndi make awana noy binan be mun soro ngilale ngoro to billa kana jige na la ko binan di man binan me sega mun soro ne mo ko tonyo esa nera ku nyira na ko mo gandro ne bene bulu o ba ne boa ko to ala bulu ni benan ko ga chugo disa dorome mu kwa obe mun soro kom buraire ko kapta yala na ale kare kono ni ay ga warmi na bulu tan mega malo ay ne bulu re Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bimega boga fo na gawa série kura
a bɛ série min demandé kojugu furujugu an b'a fɔ ɲɛna ko série an b'a bila mardi o mardi ani jeudi o jeudi an b'a fɔ an b'a bila siɲɛ 2 dɛ comme an yɛrɛ a bɛ kurantigɛ ni fɛn bɛɛ kalama sisan donc du coup an b'a bila soit mardi soit jeudi ok donc ka débriefing dɔ kɛ janfa ka position na donc a ka bila kunna a ka to page in sanfɛ janfa ma ban dɛ janfa bɛ nalen an bɛ ka janfa labɛn a bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i ma ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a ka abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous. Regarde.